Batungara nam mbala tugo bedi wajibate ne ben gelegu mbi boni sebenye sebemi nuka ma le prétoire odo wajibate sebeni ke ba to ade ko mande Yusufa ko akika don awa minye kelenyaye ani ben ani jidi e kwa nu bolendewa wajibate mo pitike fe dola aberata odebi ke sababu ye mimba to jamana yere ambisran fe minya bekanye chamanje fangai e ka do aberata bu sebe koroso bandaw wajibate ka do akapuma manja nga barani vie abara ko ke gela babi me malide yere kan ani mingele me ka malide sebe korotoro yikidal koy ni ala faralanga kidal ko gela ikado abiduwa bojobate ikado tama minu ngera ulika jo minu ngera ikado kidal kaw aywa mamuru tile minu mbe eku tinyine ka famu yale basoro jamana kilinyana wa sebe kala ko ikado halno ya soro fanga koro ikado ibinu bwakar keita ali desera bonno bla sebe jama ngera fe nyangumbe chama ngera ibika fe nga manye wajibati akika don minye kidalkawu ani jamana wore mo bela jile ni so jele do kuma inzoro la famo de la wajibati kidal gouvernora ikado mali drapeau baraka yanga sebene kala ko damako ma mali famo photo kanga ke yoro wo yoro wajibati ikado photo bela jile norolembe hanno ya sura halbina kabi wajibati min vora ikado accord d'Alger la bela jile manyana bo nga sombaraka ke doni wajibati sebene kala ko akika do kidalka yere chama be minu ngamana gonedu mali drapeau baraka poi kabla fa befe kuma juguti fo naniti fo drapeau ndi fara o ba jira ka fo songera bengele do abo kuma damado minu volo no kuluma wi wajibata ko baraka waliya ako kosaina minye kidal wajibata ka do kidal yere dugo kono mo bele jele ko ni nya jira ka fo mali ko kadinye o mamuru tele nganyema no yere bele koro yi wajibata ka do yorobu olu de tay koy nga ubaraka ke wale minunge obajira ka fo bojabate oni jamana famawo ani jamana diun ikado anga donyo anga kabonyo anga abine ka kesa babai fenja mambe min dotora bojabate sama ikado awanyame akungulo bora kolokono tobe otengalo nyi nga wajibi do bele jele ka chesiri ni ay wahakilno ka faranyo anga meme se ka to gele abade meme malido ni nyanja abeduga korofo nyere minye Muhammad Salet Amadif ikado alere kuma invo awakenyere ye radio mi be France ga fi ko kidali ikado mali drapeau bi fa be fe mali fa mo u photo no lembe bureau kono wajo wate akuni mbo luka klina jidi hakaja ni mina ni dana ya kurai minye bamanju ani jamana nyemo ni mina ni dana kurai minisuma mo minu fana be wajo wate olu fana ko jongwala nyanye minu ngera kosaina ayolo hakiliski kosobe ni mbajira ka fo kidali mali doy kidali ikado awakidali ikado gela bambali ba mimbe na bi sanjamo abini ka duga waje wate alaka ninge awanyeta yi sebne kala ko fama be bela jile dale douala ka fo minye awulika joni chesiri wasa benga ka do jamana yi ikado afanda nani bela jile la adamne na nga ma mingera sababu bai waje wate o ye bandawe nyina kanake jamanje fanga ikado bela jile bi so mali kilinya sablo obi kesababu ye ka dobo gele ala nunye sebenye anye mimbo le prétoire kono akabi bolla karamo de batun rande bentika do le soir de Bamako fasileba no ye Youssouf Konaté ako angata jamana chamache bolula minye chef d'état major dana ambasaku Youssouf Toloba karamo de batun ra aboraka kuma aka kuma ni ya laje amandi sabo minye anga jamana chamache bolo jwa kuntemene jado bora réseaux sociaux ka niga tabla jabarani ndowla ninga yiraka fo mamuno funnindo nyonkoro u benakola niga tikano blake ako ngalo fi bela jeli ko ma do dakelen fe sabu ni ya lajeni bela jeli do na dakelen fe karamo da batungora bamanche wale ko ni utina yeble bulu ngon nyechi nimbe mamunu ma minye nyonfa jugu ye o de flaw ni dogono ye karamo da batungora fasere ba ko no ye Youssouf Konaté ako sika ko ntemina uluka jiraja kulum no ye auto défense o ye marfata ninku bade nuka dugu koloshi karamo da batungora ninga ta ye kafo ni kologela mumbulula ni nyona laje ka sika bolo da luma yakene kono ako ngalumfi
fasiriba ko hali ko ni ɲɔgɔn kuma dɔ kunna karamɔgɔ daba tugura min ye korokaw ka taa bila bangasikaw la député koro dɔ ni maire dɔ ni ka taa bila lasigiden dɔw la u ye ɲɔgɔn ye kuma dɔ kunna nka k'ale kɔni bɛ min fɔ min kɔni bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye ni k'a yira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu bɛ ni marifa b'u kan na karamɔgɔ daba tugura k'u bɛɛ lajɛlen ye accord dɔ signé ko tiɲɛ tɛ Yusuf Toloba ko karamɔgɔ daba tugura olu bɛ se k'u miiri olu ye accord min signé o kɛra min kɔni san 2018 wa ko accord yɛrɛ o kɔnɔ kuma ma bato a bato tɔgɔ la ko ye ko fiɲɛ ma bɔ olu la o fiɲɛ bɔra maa wɛrɛw la a ko hali sini olu ka marifa b'u bolo olu ni maa ma jɛ ko la u ni maa ma tigɛnɔbila kɛ o tuma u bɛ min fɔ maa minnu ye kuma ta k'olu sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tugura ko n'u b'u ka kuma o kuma bolo da u k'olu tigɛ ka bɔ a la u ka n'u bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na fasiriba ko n'u ko accord signera écoliso kan ka dayɛlɛ n'u ko accord signera kɛnɛyaso baara kan ka kɛ ka sɔrɔ maa ma sira wa n'u ko accord signera min ye jɔfiyɛbaw olu kan ka dayɛlɛ nka ka hali bi nin bɛɛ lajɛlen datugulen don fasiriba ko accord bɛ se ka sin abada maaw ka to yira na wa a bɛ gɛlɛya a ko ni accord kɔni signera karamɔgɔ daba tugura k'a kɔnɔ kuma kan ka bato fitinɛ jugu min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban pewu nka min ye accord signera hali bi fitinɛ bɛ yen a ko accord signé ye nafa jumɛn ɲa fasiriba ko n'o ye Yusufu Konate a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana camancɛ bolo karamɔgɔ daba tugura kɛmɛ ba tɛmɛ sira ye min ye jɛrɛjɛkulu filaw kunda ka taa bila dɔgɔnɔ kunda hali bamanan kunda marifa de bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ni finitigilakaw dɛsɛra ka anw kɔlɔsi o kuma an b'an yɛrɛ kɔlɔsi karamɔgɔ daba tugura don jumɛn Mali sɔrɔsiw bɛna marifa minɛ bɛɛ lajɛlen na ni k'a kɛ kɔnɔkulu kelen ye lakanabaa kelen a ko o ɲininkali o tomin bɛ yen waati man jan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusuf Konate ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Jabate i k'a dɔn sɛbɛnkura bi ko m'a bila bɔli la sɛbɛnni kɛba a tɔ de ye Mahamani Toure o don Mahamani ko a ko di Imam Mohamad Diko a kumana Diko i k'a dɔn a y'a jira kɔsa in na min ye kɛnyɛrɛ ye télévision so min bɛ faransikaw fɛ yen Jabate a n'olu ye barodasigi kɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ bɛ bolo danga mina ani wuli ka jɔ minnu bolo dalen don ami min bɛ i k'a dɔn alimami yɛrɛ la i k'a dɔn k'olu fɔ a ma se fɔ ye ka kɔrɔ Jabate Imam Mohamad Diko jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma M5 yɛrɛ fɛ i k'a dɔn olu ka ɲɛmaaba don kɔsa in na ani télévision so in ɲɔgɔn ye a ka kuma koloma ye min ye Jabate kɔsa in na a ye sɛbɛnfura kɛ u k'o de ma ko manifeste o de ye hakilinaw ani ɲɛtaw ani a yɛrɛ miiri ye min ye jamana ko la a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ nka a la koloma ye min ye Jabate a ye wele dakɛ jamana den bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɛ gɛlɛya ka duga n'an b'a fɛ jamana ɲɛtaa ka sabati fo danaya ka don mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ a kun fɔlɔ de ye awa jamanadenw ani sɔrɔdasiw sabula fanga bɔsi min kɛra k'o kun kan ka taa cogo min na Jabate majɛ dɔ b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ selege naani jamanabaw olu bɛna ɲini k'a fɔ an ka vote kɛ joona votew ka kɛ président kura ka sigi a ko n'o kɔrɔtɔ nana Jabate k'a sɔrɔ k'o ma furan k'o ma ɲɔgɔn sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma dilan a ko a bɛna kɛ kurubaka a bɛna kɛ gɛlɛyabaka o don kun tɛ Jabate o kuma camancɛ fanga kan ka cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to jamana farafarali min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ danabaliya min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababa ye Mahamani Toure ka fɔ la min ye Imam Diko ye Jabate i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ a ko politikima ani jamanadenw i k'a dɔn u taara ka ɲɔgɔn ye politikimaw ni sɔrɔsiw taara ka ɲɔgɔn ye politikimaw ni maa caman taara ka ɲɔgɔn ye waati dɔ sera sa Jabate i k'a dɔn danabaliya de ka dabila min bɛ se k'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ale ka miiri la n'a ka taasi la Jabate i k'a dɔn gɛlɛya caman bɛ yen an bara k'an pan min kunna ka sɔrɔ o ma dilan Jabate o de ye dana ye jamana tɛ dilan abada ni jamanadenw dalen tɛ ɲɔgɔn na ni jamanadenw ma sɔn ɲɔgɔn ye a ko hali bi n'a ka bi gɛlɛya bi fa minnu fɛ i n'a fɔ Amadu Kufa walima Iyad Agali Jabate wuli ka jɔ kan ka boloda ni maa kofɔlenw i k'a dɔn ni kɛlɛ ma min ban sika fɔ bɛ se ka kɛ ni k'o fana ban Jabate o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a dama maana ye Imam Diko i k'a dɔn a ma tɔtɔ la a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale kɔni labɛnnen bɛ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ale labɛnnen don Jabate n'a fɔra k'a ka wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛ min bɛ se k'a to mankan in bɛ duga a labɛnnen bɛ o kuma Jabate kuma in goloma bɛ min nɔfɛ o de bɛn ani kelenya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ politikima sɔrɔdasi jamanadenw wɛrɛ fo danaya de ka don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra i k'a dɔn jamana ɲɛtaa bɛ sabati nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Toure ka sɛbɛn don
an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura la dépêche karamɔgɔ daba tugura ne bɛ n tigɛ don ko kura parce que n'o ye la rédaction u ko an ka kuranko ni jiko ministre karamɔgɔ daba tugura a kuma bɛɛ Seydou Lamini Traoré karamɔgɔ daba tugura min ye jɔkun tɛmɛnen a ye wuli ka jɔ belebeleba kɛ ni ka lajɛ boloda lajɛ bɛ tali kɛ min ka camancɛ fanga ye danna mun ta ka dale kan karamɔgɔ daba tugura ni ka malidenw ɲɛji cɛ sabu kule ale ni kasi o cayara jamana in kɔnɔ parce que ko a ko jɔyɔrɔ belebeleba min ni manifinya tɛ ɲɛnabɔ kɔ n'o ye kuran ni jiko ye karamɔgɔ daba tugura an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛya belebeleba bɛ a yɔrɔ min ye kuran ɲɛma a y'o wele ni ka tila ka ji o ɲɛma wele karamɔgɔ daba tugura ni k'u da don u ka cakɛyɔrɔ olu ɲɛnamali ko la a ko nin cakɛyɔrɔ kelen o kelen nin bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de ka bɔ jamana in kɔnɔ danna mun taara ka da ɲɛma kuraw kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye fasoden ɲumanya kanu u k'o bolo da jamanadenw kana fɔ u jigi kɔ abada a ko ni bolo fununa a bɛ da tigi kan na karamɔgɔ daba tugura min ye EDEM ye a ko miliyari 39 o de kɔni tiɲɛna EDEM ye min ye san 2019 miliyari 75 san 2020 o de kɔni tiɲɛna EDEM kun karamɔgɔ daba tugura n'i y'a lajɛ min kɔni ye kuran minnu bɛ yen ni maaw de kɔni b'a suɲɛ n'a tɛ taa EDEM ka kɛsu kɔnɔ a ko miliyari 7 bɔɲɔgɔnko jɔn de ye ni zon ye karamɔgɔ daba tugura a tigilamɔgɔ u dagosi ka bon kosɛbɛ maa minnu ye EDEM baarakɛlaw ye maa minnu yɛrɛ ye client ye karamɔgɔ daba tugura ko a jɔni bɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ faso wari faso ale ka baara kɛ minɛnw karamɔgɔ daba tugura an k'a tɔbɔtɔ an k'a kɛ i n'a fɔ an yɛrɛ ta an man ka tɔɔrɔ jugu ta k'a sɛgɛrɛ n'an ka jamana ka d'an ye a ko nafolo sarabaliya a bɛ kɛ sababu ye ni ka maa wɛrɛ jɛ kuran na ji facture sarabaliya a bɛ kɛ sababu ye ni ka tila ka maa wɛrɛ fana jɛ ji la karamɔgɔ daba tugura ko nin si tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔna la ale kɔni bɛ min fɔ a ka ɲɛmaw ye u ka baara kɛ a kɛcogo la sariya ye min fɔ n'o ye sɛbɛndenw ye karamɔgɔ daba tugura maa ɲɛda ka na lajɛ maa o maa n'o de kɔni gasi ta ni ka cakɛyɔrɔ sɛgɛrɛ min ye sariya tigilamɔgɔ u k'u ka baara kɛ karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye ŋanamu-ŋanamukɛlaw ye maa dɔw bɛ kɔni olu sɛgɛsɛgɛra k'olu dɔn o tuma olu ka baara kɔni bɛna di sariya tigilamɔgɔw ma yaasa mun na u ye kuran ŋanamu-ŋanamu walima u ye ji ŋanamu-ŋanamu parce que ko olu na kɛ ka maa tɔw ladi a ko n'an y'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ waati dɔ bɛ se karamɔgɔ daba tugura n'o ye funteni daminɛ fo ka taa fɔ ko samiya ji binna min ye kuran ye ale tɛ bɔli kɛ jamana in kɔnɔ diɲɛ ma don o don kurantigɛ banbali nka minisiri ko n'o ye Lamini Seydou Traoré kan ka hakili sigi ɲina funteni na karamɔgɔ daba tugura k'a t'a fɔ ko kuran tɛ tigɛ dɛ nka min ye kurantigɛ banbali waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma ko dɔ bɛ b'o la groupe kura kulu bɛ nalen karamɔgɔ daba tugura ni ji mun bɛ ni ala kɛmɛ k'o kan garisɛgɛ a ko ji kɔni ka kuran sama ka bɔ a la a ko k'u b'u sɔn o baaraw la sabu min ye dagabana barajiw ye o b'an ka jamana in kɔnɔ interconnexion bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuran bɛ se ka ntanya Mali kɔnɔ cogo di a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tugura ni ka baara kanu minɛ ni ka lajɛ k'a fɔ min ye ŋanamu-ŋanamu yuruku min bɛ ka se ka tɔgɔ bi dabila cogo min na a ko n'o bolo dara maa o maa fɛ karamɔgɔ daba tugura ko Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ kuranko ni jiko la ko hali ko gɛlɛn tɛ tabarikala kunnafoni filɛ nin ye a ye min bɔ la dépêche kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ Bɔjabate i k'a dɔn tile fila baara jamana ɲɛmaa ayiwa min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre Mokhtar Wane a yɛrɛ de y'a kanu Bɔjabate i k'a dɔn jamana sɛgɛnna jamana ɲanina Bɔjabate i k'a dɔn bolo maa funu a bɛ da bolotigi kan na nka n'a tigɛra kun Bɔjabate i k'a dɔn i ko bɛɛ lajɛlen bannen a ko min ye a wulikajɔ ye kabini san 2020 ka n'a bila bi la Bɔjabate jamana bi gɛlɛya caman de kɔnɔ nka ala koloma dɔ fana ye kɔɔri ko ye Bɔjabate jamana kɔɔri a buru jara k'a jaasi ni k'a nagasi Bɔjabate min ni min nana n'o ye o ti ɲɛsa fo kuma de ka kɛ nin ɲɔgɔn ye minisiri min n'a bɛ sɛnɛ kunna Mohamed Ould Mohamed ka taa se k'i ɲininka CMDT a CMDT holding a PDG Docteur Nango Dambɛlɛ Bɔjabate i k'a dɔn a dɛmɛbaw n'o ye nafolotigiw ye olu fana bɛ kɛnɛ kan ka taa se CMDT i k'a dɔn a kɔɔri sɛnɛbaw u ka ɲɛmaw n'o ye ensemble permanente des chambres d'agriculture du Mali Bɔjabate i k'a dɔn minnu da bɛ a kɔɔri ko la min y'a baara kɛbaw ye a n'an ganaw Bɔjabate bɛndeya o jɔyɔrɔ ka bon BDMSA o directeur ba fana tun bɛ kɛnɛ kan Bɔjabate sabula ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ kulu kelen ye min b'a to kɔɔri sɛnɛ i k'a dɔn a bɛ yakubaya Bɔjabate i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw u ka ɲɛmaaso Bɔjabate n'u ka cidenw nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan da
daduna gɛlɛya o gɛlɛya n'a bi kɔriko la min daminɛna kabini kumajan fo ka taa se bima wajabatu u ye dadun nin bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ ayiwa min kɔni ye ayiwa nɔgɔ ye engrais minnu bi don a la olu subvention ko kuma olu feereli ko kuma a n'a bi don bolo minnu fɛ gouvernement jɔyɔrɔ ye min ye ani sɛnɛkɛlaw jɔyɔrɔ ye min wajabatu o tɛmɛnen kɔfɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min kɔni ye awa u ka bolofaraw ye u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na waasa i k'a dɔn baara bi dɔn n'o ye awa syndicat bolo minnu bɛ yen wajabatu bɛɛ lajɛlen ka jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ union coopérative ka taa se ayiwa min ye wuli ka jɔ kuraw ye olu fana kan ka kɛ min bɛ se k'a to hali ni sɔrɔ bi kɛ sɔrɔ in don yɔrɔ n'a bɔra ka se ka ɲɛdɔn wajabatu n'o bɔra yen kɔɔri feerelen kɔɔri kolo wajabatu da donna nin bɛɛ lajɛlen la a bɛ taa yɔrɔ minnu na a n'a kan ka don yɔrɔ minnu na u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o de la jɛrɛjɛkuluba min bɛ n'o ye OHADA ye wajabatu i k'a dɔn olu ka hakilina ani min fɔra u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen la wajabatu k'a dɔn kun tɛ digi kuntigi kɔ sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u da donna awa ko bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ faamuyali caman sɔrɔ la gɛlɛya o gɛlɛya minnu bɛ yen n'u kan ka se ka wuli ka jɔ boloda wajabatu k'a dɔn n'a kɔni sigira sen kan wajabatu hakaja an bi san 5 kɔni kɛ i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ tɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ fo kɔɔri sɛnɛni ka don bala fo wuli ka jɔ kura ka boloda wajabatu fo boloma ka dakɛ kɛ maakuraw kan minnu kɔni y'a ko yɛrɛ ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn somin kɛra k'a fɔ nankɔ danbɛlɛ i k'a dɔn nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye i k'a dɔn kɔɔriko la wajabatu gɛlɛya minnu kɛra kɔrɔlen n'a yɛrɛ ye ko caman ɲɛdɔn wajabatu olu bɛna k'a ma fura ɲumanba ye i k'a dɔn a ka se k'i pan o gɛlɛya kunna waasa CMDT yɛrɛ de ye i k'a dɔn a ka se ka wuli ka jɔ boloda o tɛmɛnen kɔfɛ wajabatu k'a dɔn aliman betaye u ka misi minnu bɛ awa forow sɛnɛ olu nafa o n'olu ka wuli ka jɔ wajabatu i k'a dɔn awa yɔrɔnin den bolo ma se yɔrɔ min kuma ma fɔ premier ministre Mukutari Wane a y'a jira k'a fɔ a ye bɛɛ ka kuma mɛn wajabatu fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye sɛnɛkɛlaw ka nafa sɔrɔ i k'a dɔn ale b'o kɔkɔrɔ fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye Mali kɔɔri a ka sankɔrɔta ni k'a jidi Mali kɔɔri ka segin a place kɔrɔ la n'o de ye fɔlɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye wajabatu nka minnu y'a baara kɛbaaw ye olu ka nafa sɔrɔ olu mana fɔ cogo min a ka kɛ ten o tuma gouvernement bɛna dabali kura tigɛ minisiriso min n'o bɛ awa sɛnɛ kunna i k'a dɔn ni ka sɛbɛnkura ta ka d'o ma min bɛ se k'a to a ko bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn fɔra kɛnɛ in kan wajabatu a ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ɲɛ cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ tema in kɔnɔ sɛrɛ la sirène karamɔgɔ dɔ b'a tugura ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Abudramani Dikure nin ye Dikure ka sɛbɛnni ye Dikure karamɔgɔ dɔ b'a tugura a ko visite technique karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye jɔli ni makɔnɔ banbali min tun bɛ yen Bamakɔ kɔnɔ yan ko banna Fasiriba ko ale ka équipe yɛrɛ min ye la sirène u ye kunkan mɛn tuma min na u wulila ni ka taa ɲɛmaayaso la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni ka taa sɛbɛnni kɔrɔ sabu visite technique Bamakɔ ye a dɔn bɛ ni sogoninko ye nka min y'u ka bolofara filanan ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura da la sɛbɛnni kɔrɔ tabarakala min ye sɛbɛnni kɔrɔ bɔda ye ni ka taa EDM ka centrale côté la karamɔgɔ dɔ b'a tugura i b'a ye u ka yɔrɔba in santalamalen bɛ Fasiriba ko olu kɔni taara don min na u y'olu bisimila ni ka yɔrɔw tɔgɔya k'a yira u la a ko min fɔra tiɲɛ don wa u y'a yɛrɛ k'a fɔ lakika la ko tiɲɛ don karamɔgɔ dɔ b'a tugura maa min kɔni y'olu bisimila ni ka taama boloda n'u ye o de ye Sori Ture Sori Ture ale min ye ɲɛmaa ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura a y'a yira k'a fɔ nin kun ye olu ka sogokan ye janko Bamakɔ kɔni an bɛ se ka yakubaya cogo min na janko maninfin kana se ka dugu ɲɔgɔn kan Fasiriba ko a bɛ bila o laɲini minɛ kɔnɔna la a ko kabini san 2019 nin baara in bɛ sen na karamɔgɔ dɔ b'a tugura u ka ŋaniya tun ye min ye 2020 ye u bɛ taa se a camancɛ ma yɔrɔ min y'u ka site filanan u bɛ dayɛlɛ nka ko ala ma sɔn a ko min kɔni ye février kalo ye sa kabini o tile gale min ye u ka site filanan sɛbɛnni kɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'o dayɛlɛ la a ko min kɔni ye barika bɛ da maa min ye o de ye cɛkɔrɔba Alamayina la n'o ye Baba Jawara nin ye ale de ka wulikajɔ n'ale ka hakilinaw ye Baba Jawara jumɛn visite technique tigi i b'a dɔn kɛ Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura a bɛ tiɲɛ so a ko nin ye ale de ka wulikajɔw ye min ye a denw ye ka taa bila a jɛɲɔgɔnw la ani jamana ɲɛmaaw ye bolo ni ɲɔgɔnma baara minnu boloda karamɔgɔ dɔ b'a tugura nin bɛ bila o tɔnɔ de kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye so 2 de kɔni bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko mɔbiliw bɛ don olu da fɛ min ye sabanan ye ko waati kunkurunin kɔnɔ u bɛna dayɛlɛ ka fara kan a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye
contrôleur général karamɔgɔ daba tunkara n'o ye Amidou Touré ale kɔni kankɔrɔta k'a yira k'a fɔ baara minnu kɛlen don dagabana mansi minnu nalen don mobili 500 bɔɲanko ko bɛ se ka taa tile kelen nka an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tunkara min ye mobili 100 ye ko baara bɛ ka kɛ ka tɛnko la parce que b'a ko client dɔ kɔni bɛ olu ka taama kɔnɔna la u ye ɲininkali ta k'o sɛgɛrɛ n'o dɔ tɔgɔ ye ko Jibril Kulubali Jibril Kulubali ko n'i ko nisɔndiyabaatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji b'a fa a ko maaw tun bɛ kolokolo ɲɔgɔn ka sɛbɛnni sogonikɔ a ko nin y'o bannen pewu Fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara ka bɔ i ka so kɔnɔ dɔrɔn ka taa yɛlɛ mansi kan k'i ka visite kɛ k'i ka défaut yiri la walima n'i ka mobili kɔni ni basi t'a la karamɔgɔ daba tunkara ni ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ka t'i ka cakɛyɔrɔ la a ko in a dɔbɔn bɛ o de kama Fasiriba ko hali bi min ye visite technique ye o kuma ko a ka d'u ye sini ma ni kana ni minɛn wɛrɛ ye karamɔgɔ daba tunkara jan ko jamanadenw bɛ se ka wasa cogo min na ni kana ni lafiya bɛɛ lajɛlen yɔrɔ tɔɔrɔ jugu min tun bɛ yen wa ko nin y'o bannen pewu jamana in kɔnɔna la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ Dugure ale ka sɛbɛnni don an bɛ jate an ka te premier min tezara premier min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Karamɔgɔ Tunkara n bala cogo bɛ di ne kɔnɔfɔ ɲɔgɔn Seydou Traoré bamanan i k'a dɔn a taara lahara dɔnkilidala ye tiɲɛ fɔ Wajibate ne bɛ n Keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin cher min ye Albaykayi Sise i k'a dɔn nin y'a ka sɛbɛn ye Wajibate an ka taa Tombouctou ni Ala ye maa sɔn ka n'i yɛrɛ jɛ Wajibate i k'a dɔn Tombouctou ye dugu barikama ye dugu sankɔrɔtalen Wajibate i k'a dɔn Ala dɔn ani Ala ɲɛsiranya a bɛ Tombouctou Wajibate o de la diɲɛsɛngɛnna ni maa kalannen baw u ye Tombouctou tɔgɔ sɛbɛn kabini san 1988 Wajibate i k'a dɔn ayiwa min ye UNESCO ye ko patrimoine mondial Wajibate n'o fɔra diɲɛ dugu o dugu ma makama ni hɛrɛ dalen bɛ yen Wajibate an bɛ donni min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko Tombouctou a yɛrɛ bɛ dɔɔni fɛn min ye kosɛbɛ o ye dugukolo cogo ye ani so jɔcogo Ala y'u sɔn dugukolo ɲuman na Wajibate so minnu jɔlen don a bɛɛ lajɛlen jɔlen de kun don awa ni bɔgɔ ye mun ka bɔgɔ gansan tɛ Wajibate sabula Tombouctou bɔgɔ i t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si ni Tombouctou yɛrɛ tɛ Wajibate so ka jɔ ni o bɔgɔ ye Wajibate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u k'o de ma ko alors Wajibate alors i k'a dɔn a bɔgɔ Wajibate i k'a dɔn calcaire don nka calcaire sugu min don a tɛ yɔrɔ si ni Tombouctou tɛ Wajibate munna kɔsa in na maa caman bara ka taa i ka so kɛ faraso ye walima ayiwa Wajibate ka da mun kelen kan Wajibate o bɛ Tombouctou cɛɲɛ bɔ a la Tombouctou yɛrɛ donnen don fɛn min ye o y'a dugukolo bɔgɔ ye sow ka jɔ n'o de a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate kabini kunun ko n'i y'a ye hadamaden bɛ girin Tombouctou kan so jɔcogo ani so dilanlen bɛ fɛn minnu ye Wajibate k'a dɔn i t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ si maa bɛ ban o la ka taa mun wɛrɛ ta quoi ayiwa o k'i ka dugu la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ awa quartier kɔrɔba 4 bɛ yen Sankore Dingere bɛɛ min ye awa Banjenge ani awa Sere Kemna Wajibate nin yɔrɔ ninnu kɔni kelen bɛ ka matarafa kosɛbɛ a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ min y'u ka aliyɔri Wajibate a ka ɲi siɲɛ 1000 ka tɛmɛ i k'a dɔn simanso kan wa a bi mɛn Wajibate a dilancogo maa minnu bɛ yen n'olu y'a baara kɛ kabini awa diɲɛ kununko Wajibate k'a dɔn maçon ni awa minnu b'a baara ɲɛdɔn n'u bɛ bɔgɔ in yɛrɛ ɲɛdɔn Wajibate k'a dɔn olu sigilen kɔni kamana gannen don sabula maa caman yɛlɛmanen bɛ faraso kan Wajibate i k'a dɔn siman ni nɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko a so jɔcogo de bɛ yen minnu b'a dilan olu de bɛ yen bɔgɔ min bɛ mun awa kogo la Wajibate o bɛ kɛ sababu ye ka kogo girinya min ye fiɲɛ ani sanji ye Wajibate a se ka dankari k'a la bada sɛbɛnnikɛla ko a ko UNESCO min ye dɛsɛnna maa kalanniw ye olu kɔni ye awa wuli ka jɔ boloda kɔsa in na Wajibate k'a dɔn Tombouctou ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ se k'a to ayiwa u bɛ t'u ka so kɔrɔ ninnu jɔli kan sabula o de cɛ ka ɲi Tombouctou yɛrɛ bɛ dɔn n'o de ye Wajibate o ye seko ni donko ye Wajibate k'a dɔn awa maa kalannen ni i ye yɔrɔ caman yaala hakiliw bɛ yɛlɛma Wajibate nka an bɛ donni min na ko bi u ka bɔgɔ n'o ye alɔri Wajibate k'a dɔn u kan k'u matarafa kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira min ye ayiwa Alibakayi B Sise a y'a jira k'a fɔ Tombouctoukaw waati dɔ sera sa u ka segin kɔrɔlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ Karamɔgɔ daba tunkara ne bɛ tigɛ bɔgɔ min bɛ mun awa kogo la Wajibate o bɛ kɛ sababu ye ka kogo girinya min ye fiɲɛ ani sanji ye Wajibate a se ka dankari k'a la bada sɛbɛnnikɛla ko a ko UNESCO min ye dɛsɛnna maa kalanniw ye olu kɔni ye awa wuli ka jɔ boloda kɔsa in na Wajibate k'a dɔn Tombouctou ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ se k'a to ayiwa u bɛ t'u ka so kɔrɔ ninnu jɔli kan sabula o de cɛ ka ɲi Tombouctou yɛrɛ bɛ dɔn n'o de ye Wajibate o ye seko ni donko ye Wajibate k'a dɔn awa maa kalannen ni
ni i ye yɔrɔ caman yala hakiliw bi yɛlɛma wajabate nka an bi donni min na ko bi u ka bɔgɔ n'o ye alɔri wajabate k'a don k'an k'u matarafa kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira min ye ayiwa Alibakayi B Sise a y'a jira k'a fɔ Tumutukaw waati dɔ sera sa u ka segin kɔrɔlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ dɔ batugura ne bɛ tigɛ don o bɛ kɛ 22 UEMOA jamana 8 ye karamɔgɔ dɔ batugura ko anw de bɛ gale la bagan bɛ jamana min kɔnɔ Allah o bɛ dɔn cogo di ɲɛma dɛ karamɔgɔ dɔ batugura n'i y'a lajɛ min ye sogo ye o de da ka gɛlɛn an ka jamana in kɔnɔ hali min ye nɔnɔ ye maga tɛ se ka ko la a ko san o san min kɔni ye juraw ye u bɛ wari min don nɔnɔmugu gansan na ka bɔ jamana kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ miliyari 20 fo miliyari 30 fasiliba ko min ye anw ka misi an ka ba an ka saga karamɔgɔ dɔ batugura n'a baara kɛra kɛcogo lakika yɛrɛ la malidenw kɔni nɔnɔko nege ni nɔnɔko miɛtanw minɛ nka a ko n'i y'a lajɛ o nɔnɔ ɲumanba in dɛ anw kumaniyalen bɛ o ma ni ka taa nɔnɔmugu de cɔngɔ k'o min a ko adamadenya yɛrɛ jɔse ɲuman na maninfin kelen san kɔnɔ i kan ka nɔnɔ litiri 18 de min nɔnɔ kɛnɛ nɔnɔ kɛnɛ kɔni a banna o san kɔnɔ yɛrɛ fɛn bɛɛ b'an cɛ nɔnɔ ye aliment complet de fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔ batugura fasiliba ko nɔnɔ litiri 18 maa kelen a ko maa min b'o min bolodenkɔni bɛ dan ka ɲɛsin olu ma karamɔgɔ dɔ batugura nɔnɔko nege bɛ anw na a ko n'i y'a lajɛ diɲɛ ma don o don an ka sogo kɔni da de bɛ yɛlɛ a ko an bɛ don min na ko bi sogo kɔni bɛ sɔngɔ 3 la suwafiyɛ kɔnɔna la a ko 440 460 ka taa bila 480 na karamɔgɔ dɔ batugura ko jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ k'u jɔ u ka ɲɛmaa jɔyɔrɔ la fasiliba ko a ko n'i ye misi yɛrɛ ta k'a lajɛ karamɔgɔ dɔ batugura o bɛ t'i jɔ 1,11 bɔɲɔgɔnko la Mali kɔnɔ saga ni ba o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 36,000,000 a ko Mali ye bagan mara jamana ye fasiliba ko karamɔgɔ dɔ batugura n'i ye an ka nafasira sɔrɔw lajɛ bagan ale jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ sabu bagan min bɛ bɔ jamana in kɔnɔ a dagosi ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ a ko ni misi fara mako b'a geren na a golo o bɛ don min kɔni da wɛrɛ fɛ karamɔgɔ dɔ batugura ni ka taa bila sogo la a ko n'i ye nin kelen o kelen lajɛ baara tɛ ka k'a kɛcogo la a ko ni baara bɛ ka k'a kɛcogo la karamɔgɔ dɔ batugura Mali bɛ nɔ min sɔrɔ golo la k'o de dagosi ka bon kosɛbɛ a ko gere mun filɛ nin ye k'o ye nɔgɔ dumanba de ye kan to fɛnɛ kalama misi gere o bɛ kɛ nɔnɔ ye aliment complet de fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔ batugura fasiliba ko nɔnɔ litiri 18 maa kelen a ko maa min b'o min bolodenkɔni bɛ dan ka ɲɛsin olu ma karamɔgɔ dɔ batugura nɔnɔko nege bɛ anw na a ko n'i y'a lajɛ diɲɛ ma don o don an ka sogo kɔni da de bɛ yɛlɛ a ko an bɛ don min na ko bi sogo kɔni bɛ sɔngɔ 3 la suwafiyɛ kɔnɔna la a ko 440 460 ka taa bila 480 na karamɔgɔ dɔ batugura ko jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ k'u jɔ u ka ɲɛmaa jɔyɔrɔ la fasiliba ko a ko n'i ye misi yɛrɛ ta k'a lajɛ karamɔgɔ dɔ batugura o bɛ t'i jɔ 1,11 bɔɲɔgɔnko la Mali kɔnɔ saga ni ba o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 36,000,000 a ko Mali ye bagan mara jamana ye fasiliba ko karamɔgɔ dɔ batugura n'i ye an ka nafasira sɔrɔw lajɛ bagan ale jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ sabu bagan min bɛ bɔ jamana in kɔnɔ a dagosi ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ a ko ni misi fara mako b'a geren na a golo o bɛ don min kɔni da wɛrɛ fɛ karamɔgɔ dɔ batugura ni ka taa bila sogo la a ko n'i ye nin kelen o kelen lajɛ baara tɛ ka k'a kɛcogo la a ko ni baara bɛ ka k'a kɛcogo la karamɔgɔ dɔ batugura Mali bɛ nɔ min sɔrɔ golo la k'o de dagosi ka bon kosɛbɛ a ko gere mun filɛ nin ye k'o ye nɔgɔ dumanba de ye kan to fɛnɛ kalama misi gere o bɛ kɛ mun ye nɔgɔ yede ko ni n'u tɛ nafaba sɔrɔ la Mali kɔnɔ k'u bɛ taa n'a ye Mali kɔfɛ karamɔgɔ dɔ batugura ko n'i y'o fɛnɛ ta k'o lajɛ ko maa tɛ jigin u la koyi sabu maa bɛ baara kɛ tɔnɔ kɔnɔna la fasiliba ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ olu de kan ka na ni politiki kɛrɛnkɛrɛnnen ye dɛ min b'a to an ka nɔnɔ bɛ se ka to jamana in kɔnɔ an ka bagan bɛ se ka malidenw yɛrɛ balo dun ka fa bɛ se ka sabati sogo kunda o de ka ɲi sinon gɛlɛya b'an na dɛ sogoko nege banna nɔnɔko nege banna ko Mali ye bagan mara jamana ye mun bɛ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ Maliki Kamara ale ka sɛbɛnni don Bɔjɔtɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko a jamutɛnɛ ko Bɔjɔtɛ k'a dɔn kɔsɛn in na min ye laginɛkaw ye u ka mɔri dɔ bɛ yen o kɛnɛ bɛ ka baara min daminɛ o ti ɲɛ Mali kɔnɔ Bɔjɔtɛ o de ye ka mɔɔw sali i k'a dɔn bamanankan na bamanankan min don ngo sɛbɛnni ale bɛ mɔɔ sali n'o de ye
Bojabate abini ka kile dama dobo ni morikay atwa de ko awan nafo Sumaila Jabi nafo Sumaila Jabi lagine kado Bojabate bara do damene nemba bolo awa minyi lagine almami do abi mo sali ukakana mandinga mi nuba sebe kongo Bojabate ika don awa fonvoye arabukaye aya bele jile sebe ngola Bojabate ka do sali afarda duru abele jile bike ngo kade la Bojabate arabuka ko ni ubafe ko bla sebene kala ko ngoni ngoyi yera afe aywa ka don awakuna fodi disra chamana Bojabate lagine ko ni aka wulika jo fanga boyena ko sobe ma chama ngoni bisala ko fa aka misirila bamanangana abina fo aywa ikado aywa Bojabate ikado fonwo fe ni arabukado obedi bla la ka beke ikado ngokai mami kile flyina kwa bi Bamako ya Bojabate mami na dono kabia ho conseil islamique olu e wuli ka joke ka fama o ladoniya utafe ni morike ya ka kile flashi ya bada sabula ni baraka dine awa farafara tugomi ka dine baylema ka ke bamanangaye ay kado o yo lu kamana gwa Bojabate e kado ministre mi na be dine mo ka kokuna o fana electrique ka nyeshi aya jira ka fo ambi doni na kobi islam dine farafara li chamon do na kono mo ba nyini bi e kado tafa uka kelenye sabula ni yata kalaje Bojabate bele jile mi fo be arabu kafo nu be islam dine na dan fara chamon bolu ni nyuanje ukambe adamata gelay oni nambe do fara koka uko arabu ka yere kana fo bleka beka bamanangai ndigala ande be wele yo ngongo ni haketo onye jurumutoye iga yafamo fo di wara gala ble yede bismillahir rahmanir rahim ato fo ku wallahu aya besebe ngo kana na bisali wa ababulo de mina mo bisala ko fe fara malita de ay abani ngel lagine de ne a photo yo nongo ni je mfana ni te sansoro maliko na ya kakata sansoro ya ne kana fo de Bojabate sebeni gala ko ne ajira ka fo mali famon olu ko ni ngele ka wuli ga joke aywa imam nafo Sumaila Jabi annani mali kono amajanyi sebeni gala ko annani a girna te kata Usman Madan Sherifa Aidara fi Bojabate ikado ye shiruka nyinga shiruka ko awadoni ke ba no ko ka nana ka bitale fi aya bismillah nga annana ni kuma ka minye ani abaraka ni ka wole minge aleta kalama aleta do ka fo abeni mbarange awallagine walma ka fo de aywa beni ngo inga ninka chugola aleta kalama onga koni annana alefe annale nywanyi ami doni mna kobi Bojabate ikado mi ngoni ka sebeni arbuka be yelema bismillahir rahmanir rahim ka be yelema ka seben gola abi mosali onu kadi sebeni kala ko mali islamo ko ni ajira ka fo uti jenai bi uti jenai shini anaka ni dina kurai anaka ni aywa ni sali chugo kurai akata na lagina atinya nyunguye sebani aja mutana ka fasiri do anye mimbo indicateur de renouveau kono akabi bolla kremo do batungore gonte bitabla ya bitabla wati na ka wati mase Bojabate ambe bitabla sigate mina minye sodinye burapele farkonde olubinu sigo o mina kuna sorofana to ma do shuina segibeke ni gafekele ka nege nyemuga ni otemena nege nyemuga anikele sanga bisaba ne bise kana kuma so ngono jemeka mi nanga mako bamananga ni ne wulla madanu ture se torore bamana ala ka hinana aka kalande bi ni choko minye dozo de ani dozo ba minye amedekte buluk min negela Bojabate eni ne fla andengu ngu menwana minye sininye ne ala sona ambiye kana ka se okro bi wa assalam